Dugubla ukabsha la dawliye kuma dono kote odo kuma konna na la da min sigila Prytanée militaire de kati maufe oye la da in la waliya min be keswabo ka don krenkerna do nyana manya ka ta ka ke walima do nyene abe le journée de l'excellence abaraw tako tan sigana baraw kera ka bene juma do septembre le tan woro samba fla ani ngoni fla ye katika ufi ine ya on do nganye bi bananga kuna fono konna na kuna fono na fara aka ka wala aw ye bamananga na soni ni bakoroni ye nangrabatama dablabala suruko nyekoro ni asente jana mimba kona batobe bulu oka kafolini walmanota kanyeshi awmo malikono ani maliko kan kuma nya sura munun sigime ko nyamada Sherifula TV jabarani fe ka fo banonga kuno fono wati seleni nye ina fo anye awla sumi dongana ka fo chogomina deluko ublaga gele dongele nyangay odo ku konna na Prytanée militaire de kati oye oka lada sigle do dangana maya mi meke sababu oka donkengene do ta ko ke walinyman don keneye na be wele journée de l'excellence atako tan sigana baraw kera ka beni jumado septembre ko kleta anu woro samba fla ani ngone fla ye Prytanée kuru konna na katika ufe ninga sura ka bara en bonya ane akarama belegneta ka di franja fa gouvernement manyema par intérim mo minye colonel Abdoulaye Magaye mi kerefe gouvernement ma chama ya akano kata bara en Syria Sherifula TV tokola Alhamidou Badini anisa matraver kumbe ka kalanke nika jamana nafa Prytanée militaire ka kuntlena yoye asigi ni biche aka wulika jobe nyeshimuma ode sana yelebse soro chogomne kalanko binankunka o misali nyuman do ye nyogonda mino kera nanko mako examen defu fara baccalauréat kan l'école soigné 100% de ke no de ka fo kalanden kelengelena be yi ka examen soro wala sa kabuyama segi ani wale nyuman donke ka nyishin wulika joke bawma kerenkereyama kalanden minu be no lu jo robo ena kosobe ni kenen sigi kunyo ye nanka mako journée de l'excellence ni niya tako tan shegi nay tane 100% soro defula 100% soro bagila donc en nya fogo konna na fo an nga demsenu ka priba duma ani ka fenwere kuye mimba to munu bora nyine obseka ke udogoni munu be ulu fenemina hakilna soro ka kalanke pour que ka mali nafa ka kalanke pour que ka frafina nafa ka kalanke pour que ka jamana nafa Prytanée militaire de katika ni walinyman donc ene nanka mako journée de l'excellence buyama sigi kera kanyishi fanfladema a folo o ya deme ɲɔgɔn jɛkulu ye maa minnu bɛɛ la n'olu ye baara kɛ lakɔliso ye kunu ko fo ka taa bila maaw la minnu bolo bɛ baara la hali bi waleɲumandɔn fan filanan o bɛ ɲɛsin kalandenw de ma wa ni kɛnɛ kan jɔnjɔn ani lajalifɛn minnu tara ka di maaw ma a bɛ tali kɛ fɛn caman de la i n'a fɔ lakɔlidenminɛw ordinateur tablɛti waleɲumandɔn tableau fo ka taa bila moto la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na jaw la amaw ladɔniya k'a fɔ ko ni kɛnɛ muna kɛra nimisiwasa ye ko labɛnbaw ka fɔ la baara dɔ kun bɛ kɛrɛfɛ o bɛ tali kɛ mun na o ye so belebele mun na jɔra n'an k'a ma ko amphithéâtre n'a bɛ se ka maa 300 maa 64 bisimila o kolomokarila jamana minisiri ɲɛma fɛ ani kilasi 6 n'o fana jɔlen bɛ o kalanso kelen kɔnɔ fo ka taa bila baara caman wɛrɛw la minnu bɛ jɔli ko fɔ Ambe président de la transition fou aller de ya seko ke école à travers à ministre de la défense au FNEA c'est dit ministre de la défense le chef d'état-major généralement mi nana kana directeur des écoles militaires fait donc ou nimbe parce que on y va la performance mon be ka école là donc ou kokofu ou kan encourager ora to ye amphijo ou kala ka salle de classe au jo haklina jigila amawla donia ka fo alisani kene kelen kan femi Prytanée militaire de kati aka bololo sara nanko mako city o kolomo karikera ni ka sorola ka jamala ni sondia ni kalandon ka fen la bene nanko mako chorégraphie no betalike ben sabatili la foga tabla ya fanyogoma ani koto nyogontala la bakuruba fola malikura
Mali protection des cultures a chornyongona uye MPC yi uye donta kauria bara do nundo katakanyeshi aflacto sinimo bara enkera kabeni alamsado septembre kletani nduru samba flani mon fly nondixo ote de l'amitié konana kawla dona ka fo babu bulla feminka bara enkonana odeye afla safe besi ka ke fereni dabalu kroye wala sa ka se soro aflacto sinini akolojugu ka bara ensirila mami fe shirifla tv tola ode tenenya traveri anse dunyari afla zaf na le solution ye mi na lembe poison do kama no ye aflatoxini na be ga ye anga sumandama doula ina fo kaba tiga sanyo nulu ye sumaye mi me sene Mali jamana kono. Bon, bila jeng ko bare do bon fendo tombe anga sene fon tien kaba kenige anitra ni dunya mara iba ye bana do be douala donc atisera dun alnia dun avec sababu ka kololo la se aramadem bana do be wa foko cancer avec bana la se mogoma donc de kama anga senefon chama be utisa bo jamana kokan donc ni fere manina la avec sababu non seulement sorobe nakashi tienli bi do an Sénégal ku ani avec bana mi la sama avec ni sababu ka fen chama nyongri anga nyin ngelo de wula sisan ni itia o fana jekulu de mi nyeshine be nyini senefon nyini kama donc we bolo di nyoma we fra sura la sisan ani nyoma sura so marena ko fra de ira jamana ani afra dans quelque mina quelque ni adlana churumina uno dadola ko be wala jamai. Ministre du développement rural aleka nonabla kene konona la ale aira aka kuma konona na kafo ko aflatoxine poison mime ka dadigi ke mauka suman kan kafara u yere ba kunga kene aka na Mali protection des cultures maufo kosobe kafara u jenyogon kan ni haklina nyumam sigilen flesinga na bena ke sababu ye ka mau kisi ni nguka soro yakubaya seneko bina kunkan la na famba de valare bon ibiga trasena abse roda yere tsika nyimi ni anyimi fa ibatu donc on croit que cours do faut gagner nyina la bon on y de sur la bi kaba fana bete kenge fana bete donc ni ama faire sur la ibiga Sénégal avec senga foué bon 600 ni frami sur la ambisira nga fon la bokata jamna kokan bon ni ye tra la bosisan uta a seresere ni bana itala bon 6 ans ni fra sur la yaro ke so be ka Sénégal do fara Sénégal ka sorokan donc ne ko fait ko ba de do ani abe bana mi la se an yere am ba dun mu be tika dun mu be tika ke fen re ka dun mu be kaba re ke fen re ka dun abe ke so be ka an tanga o bana bon quand même ne ba nyin sisan nyin gelo yu ga barake kuna foni mi soro service woro be ambulo direction nationale de l'agriculture ni bo woro ani ONG lo fana ga fere ke sisan kan ni kuna foni char yoro bela Sénégal ga sika kuna foni soro la akira Sénégal yo akira jago kala yo kuna foni ka se bema wala sa anga sika boni kololo ni bon kuma laban mi ni kunnafoni sira Sénégal ma ani jagokɛlaw ni minnu bɛ fɛnw mara o ka se ka a kɛcogo la walasa an ka se ka nafa sɔrɔ. Aklila jila amba dauklo kan kafo ko Institut International Agriculture Tropicale Bakurbala IITA ale de Mali protection des cultures deme baga folo foloi minga baraw de nyashine me kongo baluntaya fantaya una nyogona weraw keleli ma farafina jamana ukono kasangani dogokun kerengerne min tara ka kɛ yafa ɲɔgɔnma ani bɛn baaraw laɲiniw ye Mali jamana frontière ma ɲɛmaaw fɛ alukorne kalamba baara dɔw kɛra ka bɛn ni jumadon septembre tile 16 san 2022 ye Bamako juma misiri ba kɔnɔna na
min baaraw senfɛ alisilamɛw ye a kanu ka bɔ ka caya walasa ka na tali kɛ baara in na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma min bɛ tali kɛ Bamakɔ misiriba alimami Amadu Kalela Shirifla TV tɔgɔ la Fatumata Yaya Kane Baya Damele Siduɲare olu tun bɛ yen. Mali jamana furancɛla fanga ɲɛma wulilen bɛ ka jɔ bi kunkilenna kelen dɔrɔn bɛn ni kelenya ni yafaɲɔgɔnma o bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ o de kadara kelen kɔnɔna na dɔgɔkun kelen dayɛlɛn bɛ u bolo ni ko kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin ni hakilina in ma ni o y'a to silamɛw farala ɲɔgɔn kan Bamakɔ misiriba kɔnɔ ka bɛn juma septembre kalo tile 16 ma ni ka gɛrɛ an daba mala ka Mali jamana kalifa a ma bɛnko in ni kelenya ani yafaɲɔgɔnma min ni o bɛ ka laɲini o ka se ka sabati. A t'i n'a fɔ k'a fɔ misiriba dɔrɔn don kalan don minisiri y'a ŋaniya siri n'o ye bɛn ani keleya maliyɛn bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o minisiriso ka fara silamɛw ka minisiri kan olu le farala ɲɔgɔn kan ka nin kalan in boloda pour que ka bɛn don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani Mali alimami bɛɛ ka silamɛw wele ka taa bɛn ma ani ka taa yafa ɲɔgɔnya ma. Bon hakili la nin dɔgɔkun in labilalen don o de kama. Mana kɛ an bɛ faamaw fo u ka nin hakilina ɲuman in na sabula ka d'a kan diɲɛ ko o ko ni bɛn ani yafa ɲɔgɔnya tɛ yen nɔ o ko o dilan man di. U ka nin hakilina ɲuman in an b'a ɲini Ala fɛ nin ka kɛ a fɔlɔ ye nin kana kɛ a laban ye nin ka kɛ continuité sabula ka d'a kan kuma o kuma hadamadenw hakililajigi de ka ɲi nɔ bon surtout bɛn ni yafa kɔni o bɛnnen don taasira bɛɛ lajɛlen na a bɛnnen don diinɛ bɛɛ lajɛlen na. Ni ala wele kɛnɛ min ni a kɛrɛnkɛrɛnna ka don bɛn ni kelenya ani yafaɲɔgɔnma dɔgɔkun kɔnɔ ni o ye semaine de réconciliation nationale ye kɛnɛ don min ni a bɛ kɛ sababu ye silamɛw bolo ka surunya an dabama la ka d'a kan ni dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen hakilina a bɛ Mali jamanaden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen laɲini wa fana dɔnnibaw ka fɔ la k'o fɛn min ye mumini ka kɛlɛkɛ bere o de duwawu ani ala wele ye ni o de y'a kɛ nin damakasi kɛnɛ an dabama la o sigira sen kan ka fara o kan baganw kana tigɛra ni o ye misiw ye ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Mali jamana ye ka duwawu kɛ jamana ye walasa ala ka lafiya di jamana in ma ala ka basigi sabati jamana in kɔnɔ i n'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ ka gafe sanumanba kɔnɔ ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ko ni ale Alahu ta'ala kosumani de ye ko dusukun min mafa sɔrɔ a bɛ lafiya sɔrɔ a bɛ hakilisigi sɔrɔ a bɛ basigi sɔrɔ. Donc o de y'a to an nana fara ɲɔgɔn kan bi ka kuranɛ kalan ala ka soba in kɔnɔ cɛ ni muso kuranɛba in ala kumakan sanumanba in k'a jigin siɲɛ 7 dalailul khairati an tɛ se ka da yɛrɛ fɔ o la yɛrɛ donc an bɛ ala tanu k'a barika da. Bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan gɛlɛya kuma in na Mali jamana mago bɛ a den ɲuman bɛɛ lajɛlen na nin juma kelen na ni o bɛna septembre kalo tile 16 ma ala wele kɛrɛnkɛrɛn bɛ juma misiriw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ yan min ɲɛsinen don dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ma ni o ye semaine de réconciliation nationale ye a dakunbaw ma wa ni ala wele kɛnɛ in a kun cɛra ni jamajɛ yɛrɛ duwawu donba ye ni o ɲɛmaya tun bɛ Bamakɔ misiriba alimamiba bolo Amadu Kale. Mali jamana kunnafonidilaw cɔla soba ma ɲɛmaaw ka tɛmɛ baarakɛɲɔgɔn min bɛ ye o ni Mali jamana minisiriso min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin kiiri ni jo sariyaw lafasali ma o ye u ka laadaladon dɔ ɲɛnamaya min kun bɛ ye a tako sabanan kɔnɔna na 3e édition des journées d'échange presse justice don ninnu bɛ kɛ sababu ka hakili fɔlɔfɔlɔw dayɛlɛ kiiri tigilamɔgɔw ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ladɔnniya k'a fɔ baara in yɛrɛ bonya ni karama kunta mɛn ka di Mamadu Kasogemo o min ye Mali jamana kiiriko minisiri ye a baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa don septembre kalo tile 15 san 2022 ye maison de la presse kɔnɔna na Amadu Kamara Bakari Kone. Ni barodalasigi min filɛ nin n'a bi tali kɛ kiriko o jalatigɛliko ɲuman ma Mali jamana kɔnɔna na kunnafonidilaw ni kiiritigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin yuruku nafolo dunko jugu o waliyaw kɛlɛli ma ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na a kun ti dɔwɛrɛ ye jango ka se ka kunnafonidilaw ka dɔnniya taw kawariya ka ɲɛsin o waliya cɛjugu ma n'o ye yuruku ni nafolo dunko jugu kɛlɛli ye ka kɛnɛ dɔ sigi kunnafonidilaw ni kiiritigɛlaw kan u bɛ se ka échanger de temps en temps ka kuma sariyaw taabolo kan nin y'a 3e édition ye
anw yɛrɛ bolo ni espace ye ko ɲumanba ye parce que n'i y'a jateminɛ kunnafoni ani justice u ka baara bɛɛ bɛ fɛn kelen fɔ n'o ye ka corruption kɛlɛ ka bonne gouvernance garantie. Barodalasigi in kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnni janko kunnafonidilaw u ni kiiritigilamaw u ka se ka hakili jagabaw kɛ ka kɔrɔfɔw falenfalaw ni ɲɔgɔn cɛ waleyaw kan waleya minnu bɛ kɛ sababu ye ka yurukuyuruku kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na min laɲinina kunnafonidilaw fɛ walasa u ka se k'u jɔyɔrɔ fa a ko la. Également n'a fɔra ko presse fɛnɛ a bɛ fɔ ko l'impartialité dans les traitements. Bon n'i y'o lajɛ justice ni presse ka baara taabolo bɛɛ ye kelen ye mais kuma dɔ la baaraw taabolo la i b'a ye k'a fɔ presse yɛrɛ bɛ problème sɔrɔ n'o ye kunnafoni a taabolo a kunnafoni taabolo kɔnɔna na anw fɛ ka justice dɛmɛ a ka baara la n'o ye ka corruption kɛlɛ mais o dɛmɛ kɔnɔna na anw fɛnɛ bɛ problème dɔw sɔrɔ. A kɛ ko sabanan ye. Donc partenariat dɔ de sigira justice ani presse cɛ pour que presse ka se ka kunnafoni ɲɛnama sɔrɔ justice fɛ ko cɛri ka taa jamana fan bɛɛ pour que information minnu tɛ tiɲɛ olu kana se ka yɔrɔ caman sɔrɔ. Donc o partenariat min filɛ maison de la presse olu y'a ko nɔgɔya kosɛbɛ. Mali ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko binakuma Mali jamana kɔnɔna na a ka dantigɛliw la a nisɔndiyalen ye foli ni barikada ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma bawo a ka fɔ la ni kunnafonidilaw y'u ɲin don yurukuyuruku ni nafolo dunkojugu kɛlɛli la Mali jamana kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ a b'i ban Mali jamana kɔnɔna na. N'a y'a jateminɛ tant que minnu bɛ kiiri tigɛ olu ma tilen yuruguyurugu kɛlɛli a tɛ se ka taa ɲɛ. Tant que olu ma tilen jamana tɛ taa ɲɛ parce que justice jɔsen dɔ don min place ka bon kosɛbɛ an ka société kɔnɔ ni justice y'a ka baara kɛ et que justice sabatira même à 30-40% jamanadenw bɛɛ bɛ lafiya parce que bɛɛ kɛ hakɛ bɛ segin ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin don kɛrɛnkɛrɛnnen sigili sen kan ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma min bɛ tali kɛ kiriko o jalatigɛliko ɲuman ma Mali jamana kɔnɔna na wagati don janko hakili jagabɔ kumaɲɔgɔnyaw ani hakili falenfalenw o ka se ka sabati kunnafonidilaw ni kiiritigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka laɲiniw ka sabati bawo kunnafonidilaw olu ka baara ni kiiritigilamaw ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na baara in kɛra bonya ni karama ani nisɔndiya kɔnɔna na. Senegal kaden minnu bɛ ye Mali jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma minnu bɛ wele ko Moridu ni olu bɛ Sheikh Hamadu Bamba ka kalandenw kɔfɔ dɔw yɛrɛ ko ma ko Serenye Tuba o ye Magali don ɲɛnamaya ka bɛn ni alamisa don septembre tile 15 san 2022 ye Bamakɔ kɔnɔna na ni baara min yɛrɛ bɛ ye nisɔndiya ani muguru kɔnɔna na alisilamɛ diinɛ kɔnɔna na a baaraw kɛra bonya ani karama kɔnɔna na Moridu tɔgɔla misiriba kɔnɔ min bɛ Amdalaye kɔnɔ ni a ka sɔrɔ ka denbaya ni jamana maba caman yelen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali jamana minisiri min ka baaraw bɛ ta ka ɲɛsin diinɛ ni bato ma o ka nɔrɔbila tun bɛ kɛnɛ kan Kafunɛ Bacili. Magal bi ɲɛnamaya diɲɛ silamɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen na Senegal ka den minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali jamana ma Sheikh Ahmadou Bamba ka kalandenw olu ma sɔn ka to kɔ ɲina Magal ɲɛnamayali la kɛra bato kɛ don ye ani duwawu don bi donya inga k'an ba ma Sheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ale min y'a kɛ Ala ye k'a kɛ kira ye k'i can k'i jɔ ko ale de kira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ale y'o ka ciden privilégié de ye ale de yɛrɛ bila o baara la k'a fɔ ni suna tɛ fɛn fɛn ale tɛ taa o da fɛ tubabu dun dan n'o hakilila ye o sababuya la u ye bɛnbɛnbɛn sira kama ka n'a minɛ ni ka a ta ka bɔ n'a ye Senegal yɛrɛ pewu ni ka taa n'a ye fo Gabɔ a taatɔ la a ye ɲani bɛɛ y'a ɲɛna u ko k'u bɛ taa n'a ye Gabɔ ka taa di Koma ye ko min n'a tɛ se ka bɔ o la k'a fɔ a bɛna diinɛ dilan yan o la olu b'u sago sɔrɔ a kɔ dɔw sɔnna dɔw ma sɔn caman don min na yɛrɛ u bɛ taa nɔfɛ ni ka taa n'a ye u ye karamɔgɔ fɛn fɛn minɛ ka taa a bɛɛ lajɛlen sirannen kun don biki kun dan bɛ papiye kun dalen don donc n'i taara i dalaka i b'a ta i b'a signé n'i y'a signé kuma min na i bɛ sɔrɔ k'i dalaka fo b'a minɛ nka waati sera kuma min na n'u taara bataillon kuturu de taara Serigne Touba cɛ kelen nɔfɛ
a nane u ko a ma ko ayiwa ko bigi filɛ o papiye filɛ a ko ayi bɛɛ jɛra ka sɛbɛnni kɛ bigi mun na ne tɛ sɛbɛnni k'o bigi la ne bi sɛbɛnni kɛ bigi la bigi mun ni sɛbɛnni ma deli ka k'a la n bɛ n da sɛbɛn o la u ye bigi kura bɔ a y'a minɛ bigi minɛnen yan'a ka kuma u fɛ a ye sɛbɛnni min kɛ a ko kulu wallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad to ke dabali bana u dimina u fundina a ko k'ale ka kuma bɛɛ de filɛ nin ye ale tɛ tɛmɛ nin kan bilen u y'a segili kana u segili kana o de fɛti filɛ nin ye Mali jamana diinɛ ko minisiri ladalako ani batoko a nɔna bilala kɛnɛ in kɔnɔna na kana muridu ka wele jaabi minisiri tɔgɔla an nalen do fara an balimaw kan n'o ye communauté sénégalaise min bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ an bɛ u fo k'u barikada u ka wele min sera an ma nin koba in na ka Ala deli hali bi a farafinna jamana bɛɛ an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Maliba ye Ala ka basigi n'an ka jamanaw kɔnɔ Ala ka ɲɛta ni yɔrɔ n'an ka jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u bɛna dugawu minnu k'an ye Mali jamana ye ani Senegal jamana ani diɲɛ jamana bɛɛ Ala ka dugawu ninnu jaabi an bɛɛ lajɛlen ma Alabatow kɔfɛ ka tɛmɛ ni alikuranɛ sanuman kalaniw ye baro sigira ka hakili jigin kɛ Sheikh Amadou Bamba n'o ye Serigne Touba ye ale ka tarikuw la magali kɛnɛ min ɲɛnamayara Mali kɔnɔ Bamako a wagati kɛra ɲɔgɔn kunbɛ ye bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ balow caman tobira ni k'a tila nabagaw ni ɲɔgɔn cɛ ani dɛsɛbagatɔw walasa baara min ni o b'i la ni a bɛ baganmara ko fɔ a baara ka se ka ɲɛ sɔrɔ o fɛ a kɛbaaw ka a tɔnɔ bɔ jamanadenw ka bɔ a nu mɔ Mali jamana baganmaralaw farala ɲɔgɔn kan ka kulu belebele dɔ sigi min bɛ wele Confédération nationale des éleveurs du Mali CONFENEM ni ka sɔrɔ ka a ɲɛmaya bere ta ka di Abouakar Ba ma ka ladɔnniya k'a fɔ baara in kɛra kabini alamisa don septembre tile 15 sanba 2022 ye sijɛw tɔgɔlaso kɔnɔ Amdalayi an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ ni sigi in baaraw bɛ kɛ sababu ka Mali baganmaralaw ka fɔ ɲɔgɔn na laɲiniba min bɛ ye a la o de ye ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kulu belebele dɔ sigi janko ka se ka o ka degun danganamaya fara ɲɔgɔn ka se ka sɔrɔ a la n'i bɔra ka taa so i bɛ taa sogo min don a sogo bɔra Côte d'Ivoire ko Mali ye baganmarala u ko bagan misi miliyɔn 12 de bɛ Mali la n'i y'a ta hali 40 a ka ca ni 2000 miliyari ye misi dɔrɔn ba ni saga miliyɔn 45 yala sogo kan ka kɛ 100 ye Mali la wa donc fɛn minnu don an k'a fɔ dɔ bɛ ɲana dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la mais a belebeleba bɛ anw yɛrɛ la quoi min b'an na donc il faudrait que an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an bɛ se ka solution minɛ comme ça maintenant bilasiralikɛba ye gouvernement de ye an bɛ taa tɔɔrɔ ma na an b'a jiru la donc u bɛ bilasirali kɛ an b'a lajɛ solution mais pour que bi n'a bɔra n'a ka sotigiw ye nasɔngɔ di a ka se ka sogo sɔrɔ 400 ou bien 350. Mali jamana baganmara bɛ dakun min ka bi a dogonde maa si la o de hukumu kɔnɔna na baganmaralaw bɔra Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ka na jɛn k'o fanga fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu belebele in sigi min n'a cɛsiri ni wulikajɔ kɛ don ni a nataw la janko ka fo siri u ka gɛlɛyaw la projet min bɛ ministère de l'élevage kɔnɔ ani agriculture kɔnɔ bi n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ka ca 300 milliards ye mais a projet bɛ sigilen don Bamakɔ yan de e kan ka bagantigi dɛmɛ e kan ka cikɛla dɛmɛ e sigilen don Bamakɔ e bɛ jɔn dɛmɛ donc il faudrait que an fana kɛ kulu de kulu bɛ se k'a jira k'a fɔ non non n'a bɛ fɛ ka ni maa min bɛ fɛ ka bagantigi dɛmɛ bagan bɛ yɔrɔ min i bɛ taa yen de donc wajibi an yɛrɛ ka kɛ ministère ka kuma na dɔ ye an bɛɛ ka jɛ ka sigi ka kuma ka problème poser quoi donc n'an ma fara ɲɔgɔn kan u bɛ kuma ne fɛ u taa kuma dɔwɛrɛ fɛ dɔwɛrɛ bɛ taa kuma ne fɛ donc hakililaw bɛ caya baara tɛ se ka kɛ baara kelen ye quoi donc o de ye hakilila ye c'est à dire que bagantigiw ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ bagantigiw yɛrɛ de bolo a tɛ se ka bɔ gouvernement la ka bagantigiw fara ɲɔgɔn kan quoi. Mali jamana ministère so min ka baaraw bɛ taa ka ɲɛsin togodaw yiriwali ma a ka nɔrɔbila kɛnɛ kan a ye a ka nisɔndiyaw yira ni ka sɔrɔ ka foli ta ka ɲɛsin baara labɛnba ninnu ma. n'o ye élevage mɔgɔw ye u ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ u ka kow dilan bon an kɔni an bɛ olu encourager bon min ka d'aw ɲɛ toujours bɛn ka kɛ secteur kɔnɔ sous secteur kɔnɔ parce que ni bɛn tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka gɛlɛn baaraw ka taa ɲɛ bon n'u bɛnna o de b'a to o fana bɛ baara nɔgɔya an bolo parce que an bɛ interlocuteur kelen sɔrɔ ani min bɛ kuma o ka fisa interlocuteur ka disperser bon o tɛ baara diya an bolo quoi an kɔni an bɛ bi cérémonie an b'a fɔ kosɛbɛ an b'a fɛ ni ɲɔgɔn caman ka taa ɲɛ quoi.
k'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛ san caman bɔ Mali jamana baganmaralaw o bɛ wuli ka jɔw la ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ walasa sariyakisɛ minnu kan ka don ba la jan ko baganmara ka se ka yiriwa Mali jamana kɔnɔna na o baaraw ka se ka danganamaya. An bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ kan kun na kɔnɔwarekaw fɛ ka aladɔnniya k'a fɔ kulu min sigilen bɛ walasa ka se ka diinɛ kala yakubaya a fɔ plateforme de structure islamique d'éducation kɔnɔwarekaw fɛ o ye a kanu ka san 2022 san 2023 kalantaw nun don o don hukumu kɔnɔna na kɛnɛba dɔ sigila ka bɛn ni dimanche don septembre tile 11 san 2022 ye centre national du matériel scientifique kɔnɔna na kokodekaw fɛ baara in farala ɲɔgɔn kan maa min fɛ o de ye Jakarija Danbele kɔrɔfɔ ye Kafunɛ Bacilita ye. Silamɛya diinɛ kalanso ekɔlu Côte d'Ivoire jamana kan olu ka ɲinan walantaw kɛra kɛnɛ min sigira sen kan walasa ka se ka kilasiw da foroba yɛlɛ a laɲini ye baarasen kura min ni o kan ka ta ekɔliso ninnu kelen kelen fɛ silamɛya bɛ kalanso minnu kɔnɔ o baarasen kuraw jirala kalanko ɲɛnabɔbaga ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la plateforme de structure islamique d'éducation Côte d'Ivoire jamana kan olu ka ɲɛmayaso ma walasa laɲini min sigilen don ɲinan kalanko kɔsɔn o bɛ se ka sabati sigin kɛra wagati ye san tɛmɛnen baarakɔrɔw fana jateminɛna. Président Ali a ye an bilasira min kan a ye feuille de route min yira an na a ye baara sira min yira an na an ka yira k'a fɔ n'Alahu taala sɔnna an bɛna o baara kɛ pour que an ya denmisɛnw minnu ye kalandenw ye o ye se ka kɛ fierté ye o ye se ka kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ ɲɛtaga fɛngɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ nin ye an ka laɲini le tun ye nin ye mais alhamdulillah o laɲini le bɛ ka fani baara min kɛra nin an b'a fɔ alhamdulillah rabbil alamin parce que nin kɛra le ka silamɛdenw bɔ nɔgɔra pour que i se ka baara kɛ comme tout le monde i se ka concours kɛ i se ka kɛ sage femme ye i se ka kɛ infirmière ye i se ka kɛ professeur ye f'i ye français fana fara kan donc o fila fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ école ye gouvernement fana k'an dɛmɛ ka programme kɛ an bɛ se k'an ɲa diinɛ lɔn ka arabukan mɛn kamatugu l'école formée min ye tubabu sira ye k'o fana lɔn donc n bɛ se k'a fɔ ko silamɛdenw de gagnera parce que u b'a fila bɛɛ lɔn. Sabu an ka laɲini ye min ye kalanso kɔnɔna la o le an bɛ denmisɛn mun kalan an ka madrasaw la o ye kɛ denmisɛnw ye denmisɛn mun n'o bɛ se ka faso yɛrɛ dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen na o ye kɛ denmisɛnw ye o k'u ka diina lɔn ayiwa o fana bɛ ayiwa faso ka ɲɛtaga o b'o baara la faso bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogoya min na nafoloko fan fɛ faso bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogoya min na an ye sigi ɲɔgɔn fɛ ayiwa bɛn kɔnɔna la ni sabati kɔnɔna la faso bɛ ɲɛtaga sɔrɔ cogoya min na hali politique sira fɛ o tumana fɛ an ka laɲini de ye o ye o laɲini tɛ se ka fa ni karamɔgɔw ma fara ɲɔgɔn kan ka miiriya kɛ kelen ye ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Plateforme de structure islamique d'éducation a directeur exécutif national a ye baarasen minɛnkura ninnu sɔrɔ ka bɔ kalanko ɲɛmɔgɔyaso o directeur général yɔrɔ ni o ye directeur général de la pédagogie et de la formation continue. Alhamdulillah vraiment ko timiko ɲuman na an kɔni bɛ min nata la o le Côte d'Ivoire ka programme dɔ le sɛbɛn o programme bɛ arabu ta en compte a bɛ fɛn ta fɛnɛ ni diina kalan ta ka tila ka programme officiel ta donc an b'a ɲini an badenw fɛ karankɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na bɛɛ y'i jija ka nin programme bila sen kan ɲina et puis an b'an jija fɛnɛ ni an y'a lɔn k'a fɔ an n'u tɛ jamana wɛrɛ ye jamana nin kɔnɔ quoi voilà jamana kelen de bɛ yen an bɛɛ le ye jamanaden donc o yɔrɔ la dɔn an b'an jija cogoya bɛɛ jamana bɛ sɔn mun di an bɛ an mako don olu la o le ka ɲi kosɛbɛ. An b'aw kunnafoniya k'a fɔ ni walanta in forobanin don kɛnɛ kan silamɛ diinɛ tɔn caman tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ komi fédération nationale des ansar Côte d'Ivoire jamana kan u nɔna bilala Ɲangadu Ibrahim fɛ ale Côte d'Ivoire alisilamɛya dɛmɛtɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ye. N bɛ segin ka na Mali jamana kɔnɔna na ka taa bisimila minɛ Sibikaw fɛ yen ka sanga ni o ka projet labarali ye min bɛ wele projet Parsafu Sibi ani Bankumana yɛrɛ marakafo kɔnɔna na Kati cercle kɔnɔ ONG projet Solidarité Mali ye kɛnɛba dɔ sigi min sen fɛ o ye birigiden ngale dɔ da walasa ka se ka bon belebele dɔ jɔ di tɔgɔ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ baara in kɛra kabini alamisadon septembre tile 15 san 2022 ye Sibikaw fɛ yen Sherifa TV tɔgɔ la tamadenw kun ye Lala Kuyate ani Sama Traoré. Ni
hakilina ɲuman in n'a tun laɲininen do Sibi yɛrɛ marakafo ani Bankumana yɛrɛ marakafo maaw fɛ kosɛbɛ. Sibi maire ale y'a bolo fila kɛ k'a kunbɛn n'ale yɛrɛ ma ka nisɔndiya a n'a ka nimisi wasa dogo. Bi ye dɔnba ye Sibi commune kɔnɔ parce que ko diso de bɛna sigiden fɔlɔ de bɛna da bi. Diso hakilila a ɲɔgɔnna man ca kosɛbɛ. D'abord an bɛ foli kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ani baɲumankɛ tɔnw ye a ŋanige ta ka nin ɲɛsin Sibi commune ma ko kana diso jɔ yan. An b'olu fo fɔlɔ k'u barikada. Diboso min bɛna jɔ Sibi kɔnɔ a kɛnɛ fɛnsɛn bɛ t'i jɔ 20 mètres carrés de la a musakaw bɛɛ bɛna bɛn $26 de ma wa so in yɛrɛ kan ka jɔ kalo 3 bɔɲɔgɔnko de kɔnɔ. Ni nin dibosoba in banna a bɛna kɛ sababu ye ka charbonbɔla 100 k'olu de bɔ kungo kɔnɔ yiritigɛw la ni k'u kɛ dibɔlanganaw ni nakɔ baaralanganaw ye. Di baarali tɛmɛlen kɔfɛ projet Parsaf ma da o fana ma u kɛlen do ka jirituru baaraw fana bila sen kan tar 35 bɔɲɔgɔnko n'olu kun dugukolow tiɲɛna charbon baara fɛ u bɛna yiriw turu olu yɔrɔw la ni ka tila ka gagulungana caman dilan ka n'o di musolakaw ma yaasa caman ka se ka bɔ yiritigɛ kɔlɔlɔw la. Bon bi lajɛ in bi ka boli Sibi an y'a laɲini kabini lancement kɛ don ko n'ala ma baasi wɛrɛ foyi kɛ Sibi bina garisɛgɛ donna projet de la projet in kɔnɔna na lisoba o jɔli ko b'a la ka da kan an y'a ye k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ charbon bɔ la an ko k'an b'u bolo bɔ kungo kɔnɔna yiritigɛ la ni k'u bolo don libɔ la ale ni nakɔ baara la o bɛ taa wolo min na o ye ka lisoba jɔ n'u ye li bɔ a ka se ka feere nɔgɔya la jɔnni bɛ n'o feere o ye a dugulamɔgɔ musow yɛrɛ ye muso cɛsirilen minnu bɛ yan olu de bɛna kɛ ka fara libɔlaw kan ni ka li don ba la Sibi mara kɔnɔ ani Bankumana mara kɔnɔ. Nin dibosoba min bɛna jɔ Sibikaw ni Bankumanakaw ye o kɛra nisɔndiyakoba de ye Sibi maa ɲɛmaw fɛ barika da kan Sibi baba commandant ale ka danga min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko di nafa tɛ se ka fɔ ka ban adamadenya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya ta nasiraw fɛ fo ka taa se an ka dumuniko nasiraw fɛ. Nisɔndiyalen no bi Sibi gouverneur tɔgɔ la ka ti préfet tɔgɔ la ka se an ka projet solidaire Mali ma a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen n bɛ foli kɛ fɔlɔ ka se an dɛmɛbaga jɛkuluw ma n'o bɔra n bɛ Sibikaw ni Bankumanakaw olu min sɔnna ka projet ni bisimila yan nɔ sabula u ka baaraɲɔgɔnya jɛɲɔgɔnya daminɛ u y'a kɛ ka ɲɛ de n'i y'a kɛ ka tiɲɛ projet b'a yɛrɛ ɲini donc nin de ɲinini bɛ jamana den bɛɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la n bɛ foli kɛ ka di Sibikaw ni Bankumanakaw ma di yɛrɛ a nafa an ka kumadonsow y'a bɛɛ fɔ ka ban an kɔni bɛ se ka kuma lasurunya k'a fɔ an bɛ min dɔn a la a bɛ kɛnɛya la sabati a bɛ dunkafa sabati wa a yɛrɛ bɛ sɔrɔ yiriwa n'i y'a da o saba ma mɔgɔya yɛrɛ ye ni saba de ye. Kɛnɛ in yɛrɛ minɛna k'a saha ni maaba caman yeli ye kɛnɛ kɔnɔ n'o dɔw bɛ tali kɛ dɛmɛbaga jɛkulu UNESCO ale coordinateur la Mali kɔnɔ yan nɔ fo ka taa bila AER directeur la ani badenya tɔn entreprise ɲɛmaaba n'olu yɛrɛ de bɛ ka so in jɔ n'olu ma kofɔlen ninnu yɛrɛ bɛɛ ONG projet solidaire dɛmɛbaga jɛkuluw ye hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in baara kumaba dɔw fana kɛra dibɔsoba in yɛrɛ min bɛna jɔ o birikiden fɔlɔ dali ye Sibi baba commandant ka dangan fɛ. An m'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fama fɛ. Iran jamana jabaraninsoba la kunnafonidilaw ye a jira k'a fɔ Angleterre musoba min bira ni u kun k'a ma ko Reine Elisabeth II ko a man ka taa k'a ye an ka diɲɛ kɔnɔ ni ani maa kan ka sanga o ye ni kɛnɛ karabalaw de ye i n'a fɔ Alimaɲinkaw ka jamana ɲɛmaa min ye foroba kɛlɛ ta ko filanan kolokolo diɲɛ kɔnɔ ni o ye Adolf Hitler ye. Irankaw ka jabaraninsoba ko Reine Elisabeth II Angleterre musoba in Angleterre ka denw bolo n'a ye san 70 kɛ masamuso wolo ka Angleterre k'a ka san 70 fanga bɛɛ kɛra maanimu ni tɔɔrɔli de la ko kumana k'a ka saya maa bɛ se k'a fɔ Ala tanu do maaw bolo minnu dɔɲɔna a ka ɲɛnamaya kɔnɔ nin ye Iran jabaraninsoba ka kumaw ye. Irankaw ka sanfɛ kalansoba la sanfɛ kalankaramɔgɔ dɔ bɛ yen ko Fuhada Izadi a ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ maa hakɛni dɔ de bɛ yen minnu san 100 laban in kɔnɔ u tɔgɔ tora maaw da ni u ka cɛni ni u ka kokolonkɛ ye o maaw jatetɔ
ko an da bɛ se Adolf Hitler mɔ Alimaɲikaw ka jamana ɲɛmaa min ye forobakɛla ta ko filanan kolokolo ka taa se Ameriki jamana ɲɛmaa dɔw fɛnɛ mɔ olu bɛ fara Adolf Hitler kan ani Angleterrekaw ka musoba in u bolo ni o ye Reine Elisabeth II. Nin ye sanfɛ kalanso min bɛ Iran faaba la Teheran o ɲininikɛlaba dɔ ka kɔrɔfɔw ye n'o ye Fuhad Izadi ye. Ko kuma na n'i ye jateminɛ kɛ cogoya dɔ la ko diɲɛma kan ka tɔɔrɔ ka ye k'a fɔ ni muso in sera ka soma yɛlɛma a ka cɛnniw kɛlen kɔ a ma jɔ bɔgɔ jeninen ka k'a kiiri k'o de kan ka kɛ dusukun gamigami ye mɔgɔw bolo n'o tɛ a yɛrɛ ka saya dusukun gamigami tɛ. Eresila jamana ɲɛmaw ye jate bɔ tile kelen kɔnɔ cɛnni min donna Ukraine jamana kun u fɛ kɛlɛ nasira fɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 15 alamusa ye a jarala k'a fɔ Ukraine kɛlɛcɛ 600 ɲɔgɔn na de bɔnɛna a nina dɔw jogina Ukraine mara caman na Eresila kɛlɛcɛw fɛ u ko pankuru boli b'an da minnu mɔ ko droni o 12 ɲɔgɔn na de tiɲɛna Eresiw fɛ Ukraine jamana kun mugu filita min wele ko misele Toshkaw o fila tiɲɛna Eresiw fɛ Ukraine jamana kun Kherson mara la ani Zaporozhye mara la fo ka taa se Nikolayev mara mɔ n'olu ye dugu ye minnu bɛ République populaire de Donetsk ani République populaire de Lugansk maraw do minnu kɛmɛ ka jira k'a fɔ u y'u yɛrɛ ta ka bɔ Ukraine jamana la. Mugu filita wɛrɛw minnu bɛ wele ko obus de lance-roquette a Imarsina Olka o bɛɛ bonna k'o tiɲɛ Eresiw fɛ Ukraine jamana kun Zaporozhye mara la. U ka mugu ni kisɛ mara yɔrɔ 5 ɲɔgɔn na fɛnɛ bonna k'o tiɲɛ Kharkov mara la République populaire de Donetsk mara la ani Ukraine surasi dagayɔrɔ 7 ɲɔgɔn na an'u ka surasi bolofara 42 ɲɔgɔn na nin bɛɛ dajira Eresiw fɛ tile kelen kɔnɔ. Jakulu min bɛ wele ko Organisation de coopération de Shanghai OCS a jakulu kɔnɔ jamanaw Chine jamana Eresila jamana Kazakhstan jamana Kyrgyzstan jamana Tajikistan jamana ani Uzbekistan jamana olu ka lajɛ de dayɛlɛla Uzbekistan duguba la jamana ɲɛmaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye Eresila jamana ɲɛma Vladimir Putin ni Chine jamana ɲɛma Xi Jinping u y'a yira k'a fɔ u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo diɲɛ fanga dansigicogo kura ɲinini na min bolodan bɛ bi Eresila Vladimir Putin ye a yira Xi Jinping na k'a fɔ Chine kɛmɛ ka jɔyɔrɔ min da Ukraine mankan kɔrɔ o bɛn bɛ Eresila jamana mɔ wa Chine jamana ɲɛma Xi Jinping ka dɔn fana k'a fɔ Eresila jamana a bɛ Chine nɔfɛ wa k'a fɔ ko yɔrɔ min bɛ Chine jamana dafɛ n'o ye Taiwan ye ni Américains bɛ k'u pɛtɛ a yɔrɔ la kɔsa in na a barata u b'a dɔn k'a fɔ Chine jamana tɛ jɛ ni a dakɔrɔbɔli ye Taiwan ko kunga bawo Chine bolo a ka jamana yɔrɔ dɔ don kɔsa in na Amérikaw ka wasabilo ɲɛmaa muso Nancy Pelosi bɔra yen dakɔrɔbɔli nasara la ko ɲɛ Chine jamana tɔɔrɔ Eresila jamana ko k'a bɛ Chine jamana kɔ ko in nɔ ko wa ko Amérique jamana bɛ k'o dakɔrɔbɔli min kɛ nin ye a tɛ ka dabɔ dɔ wɛrɛ kama dɛ fɔ ale kelen ne ka kɛ diɲɛ maramasa ye Vladimir Putin ko k'o ye ko cɛjuguba ye Amérique jamana fɛ Vladimir Putin y'a yira k'a fɔ a ka kan u ka nin jɛkulu in ni o ye OCS ye a k'a yɛrɛ kɔrɔ don kuma bɛɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛ banaminigalama ye u ka jamanaw ni ko dɔw cɛ minnu tɛ ɲuman ye u mɔ Xi Jinping ni o ye Chine jamana ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ taasira kuraw minnu bɛ ka titi bi diɲɛ kɔnɔ fanga nasira fɛ Chine jamana ni Eresila jamana nisɔndiya mɛ k'a ye k'a fɔ u ye diɲɛ dankɔrɔbaw ye wa u bɛ k'o jɔyɔrɔ fa fɛnɛ diɲɛ kɔnɔ. Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky k'a to Ukraine faaba la Kiev a n'a taama ɲɔgɔn mɔbili la o ni dɔ donna ɲɔgɔn na mɔbilitigi wɛrɛ o ni maa min donna ɲɔgɔn na o kɛn bɛ ka bana dilan dabi bawo a sɛbɛkɔrɔ joginna kɔrɔfɔ in sɔrɔla ka bɔ Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky yɛrɛ ka kunnafoni di sira de fɛ Babu Sendigi y'a yira k'a fɔ kɛnɛya tigilamaw ye Volodymyr Zelensky yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bannan bɛ ko a ma bana o cogo rɔ min kun bɛ ka mobili boli fa kelen fɛ ni u ni o donna ɲɔgɔn na o kɔni ladan bɛ labidaninzo bi. Eresila jamana ɲɛmaayaso Babu Sendigi ni musolaka dɔ ko Maria Zakharova a ko a b'a ɲini Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron fɛ n'a ma ɲɛ ko a bɛ ɲɛfɔli kɛ balo kunga balo min bɔra Ukraine dangandaw la k'a sabu kɛ kuma kɛra Eresila jamana fɛ k'a k'a to ko balo ninnu ka bɔ Ukraine danganda fɛ a ka ɲɛfɔli kɛ ka faranfasiya kɛ a ka kumaw lasetɔ kɔsa in na Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron de nana i can k'i jɔ k'a fɔ ko balo minnu bɔra Ukraine danganda fɛ k'i kunda diɲɛ kan
n'a dabɔ bɛ sendan jamanaw kama ko a sera se yɔrɔw la sendan jamanaw la. O kɔrɔfɔ de mɛnne Vladimir Putin ka babu sentigi fɛ ni musolaka do ko Maria Zakharova a ko a ka kan ni Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ma ɲɛ nin n'a ɲɔgɔnna kuma fɔli kɔ a ka nɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ. Balo sera fandan jamana na ka bɛn ni do jumɛn ye, danganda jumɛn na, balo hakɛ jumɛn de kun bɛ kuru kɔnɔ ko nin bɛ jate kan ka fɔ Emmanuel Macron fɛ. Balo yɛrɛ tɛmɛna siraw minnu fɛ a bɔlen Ukraine ka taa se fɔ sendan jamanaw na ko a ka kan Emmanuel Macron k'i da don bɛɛ rɔ n'o tɛ olu kɔni bɛ min nɔ o ye k'a fɔ balo ninnu bɔra Ukraine u donna nazarala jamanaw de kɔnɔ ni o ye nazaralatɔma Union Européenne jamanaw ye. Maria Zakharova Vladimir Putin ka babu sentigi ni musolaka do a ko fɔ ni nazaralatɔma Union Européenne jamanaw fɛnɛ kɛra sendan jamanaw ye dɛ. Foli ni bonyamesegi bɛ ta k'a di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni kuma kun y'a sɔrɔ minnu kun sigilen bɛ ka ɲɛmaada Sherifla TV jabarani ma bawo nin bɛ kɛ sababu ka dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔli la min sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma ɲɛ kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ laseli wɛrɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan m'a fɔ la ka bɛn ni basigi na Mali jamana kɔnɔna na ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a k'an bɛn.